بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اتنياري ablanan ko bi cugodi ko wasa rabi cugodi me ala tan wati rabi cugodi wati basigile no giye fana bi cugodi fando ga kala fando basigile no jamana rabi cugodi abasigile no falo abasigile ndo idalendo la ayo tabarakallah ama ko bi cugodi ko wasa isolle kana mun de kala dugono ko medina naka fama ke dugono biyo fama ga falo fama ke folo e bama nga de fama ke folo la akbar parce que climat bin falo climat bin folo mais clé gana de clé gana chogodi ande witala witani ko clé gana ni ay mama mo wili salena anaka na so dara mo mun ya ka na so dara o tigi mo wili sinon mo dan ni ga na so ma da sama so willa asala fula ko na so bitanye nyini aya odewa odo odewa nyebo chogolo ko fantan hakli nyuma asako bi soro fama normal wacha oye fantan hakli ma o be saka ko ke chogola fama naluma krefe pour apse ka ta soro ko fama dusuba atseka dusu marakanya atseka dugu marakanya fama dusuba atseka dugu marakanya wacha muna parce que jama marali o te tani dusu parce que mɔgɔ modèle bɛ jama la donc e de bi i bɛrɛ bɛn k'i majigi ka bɛn n'o ye walasa baaraw bɛ se ka ɲɛ ko fama bɛ kɔrɔ ko fa kɔ o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ fama bɛ kɔrɔ fa kɔ dɛ kuma caman bɛ fɔ Asimi ma Asimi jɔlen terikɛ ye kɔni a tɛ si la an ka garde corps ko yɛrɛ bɔ a la mais u ko fama a sɔnjugu fɔ dɔ ye a bi dɔ ye fana o ye tiɲɛ o fana ye awɔ kuruta bɛ kɛ don minnu na o don sɔnjugu caman bɛ fɔ dɛ nka san'o cɛ bɛɛ y'i sigi kɛ bɛɛ y'i da de n'a ye nka tiɲɛ don de kɔni a bɛ fɔ dɛ awɔ ko ni fama binna fana ko kɔnɔ bɛ yɛrɛ kɛ ni yiriba binna kɔnɔw bɛ yɛrɛ kɛ parce que olu bɛ sigi yiriba in de la ni yiriba binna bɛɛ b'i yɛrɛ ta bamananw ko fama man di o ko fama ka ɲi dɛ ko tuma dɔ la fama kan kɔrɔsigila don man di olu de ka jugu parce que olu bɛ ka fitinin sɔrɔ fama kɛrɛfɛ olu bɛ o de ma kiran ka sira mɔgɔ wɛrɛ kana na o fɛnɛ olu ka business ni tiɲɛ quoi ayiwa donc o de y'a to olu fɛnɛ bɛ gɛlɛya kɛ walasa mɔgɔw kana gɛrɛ fama la ayiwa mais dɔ kɔni fɔ musokɔrɔba dɔ kɔni ma a ko fama ye jɛɲɔgɔn ɲuman ye mais danama ɲuman tɛ munna e ni fama bɛ jɛ la ni a ka fanga dulonna e kunkolo la a b'a tigɛ sini ko fama ye jɛɲɔgɔn ɲuman ye mais danama ɲuman tɛ danaya y'o kɔni o kuma bila n'a fɔra ko ka fɛn fɛn kɛ ko ka warisaw de bɛ se ka fanga in sinsin n'o ka ɲi ka bɔ e la a b'a bɔ e la kana siga Allahu akbar ayiwa bisimila ye tarata ye janvier kalo tile 17 san 2023 tubaarikala gafew bɛ yen an k'a ta ni lesɔrɔ ye k'ale jɛ mun de b'o kɔnɔ esora ale kumalen no Mali ale ni Algérie olu ka bolodi ɲɔgɔnwan kɔni kan ka sabu kɛ taama dɔ kɔni min ni a ɲɛmaya kɔni ko bɛ Abdoulaye Diop bolo ni o ye Mali minisiri ye min ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ kɔɲɔw ɲɛna bɔli ma a yira k'a fɔ taama kɔni senfɛ Algérie ɲɛmɔgɔw kɔni a yira k'a fɔ k'olu kɔni labɛnnen don walasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali ma bɛn ale ni keleya hukumu kɔnɔna na esora ale ka laseli don hali bi ani esor bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko nin kɔni usine dɔ ale kɔni bɛna dayɛlɛ min bɛ tali kɛ bakan dumuni ni o ye aliment bétail ye ale kɔni dilanni a yira k'a fɔ ko kɔni bɛ se ka tonne 60 kɔni bɔ san kɔni kɔnɔna na esor hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ kulikorokaw olu fɛ yen nɔ k'an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔni sera ka kɛ sababu kɔni ye ni ka dankari kɔni kɛ bamancikɛ wale kɛba mɔgɔ 15 la tubaarikala ayiwa l'indépendant ye mun sɛbɛn indépendant ko turkikaw olu fɛ yen nɔ ko Mali jɔyɔrɔ kɔni fara kosɛbɛ médiateur de la république kɔni fɛ ni o ye madame Sanogo Aminata Mali ye hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko
Timbuktu Institute ale kɔni sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ k'a yira k'a fɔ ko san 2022 kɔni kɔnɔna na ko mɔgɔ 2,000 kɔni ko olu kɔni bɔrɛna o ni na ni juguya walew kɔni 5,000 o kɔni senfɛ. Indépendant hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ Mali kɔni bɔlen G5 Sahel kɔni na ko G5 Sahel mɔgɔw dagayɔrɔ kɔni bɔra Bamako ni ka taa sigi Niger ka olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faba la ni o ye Niamey. Hali bi ani Indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire finitigi ka 49 olu kɔni bilali kɔni kɛlen k'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni ka seko ni dɔn ko mɔgɔw ka concert min k'u balilen no ka kɛ Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ ko o kɔni interdiction kɔni fɛnɛ wulila. Indépendant ale ka laseli don. L'indicateur de renouveau ale ye mun sɛbɛn bisɔgɔda in na. Indicateur de renouveau ale kumana fɛn min kan o de ye min ye tali kɛ ko mouvement EMK ko journée de la souveraineté retrouvée olu y'a yira k'a fɔ ko u kɔni b'a fɛ ka Mali tariku kɔni ni ka o kɔni don galama la. Indicateur de renouveau hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ. Ale y'a yira k'a fɔ wagati min na i ko sisan ni kɔni ye maa ye ni ale ko ye Mali ka lasigiden kɔni ye Gabonkaw olu fɛ yen nɔ ko ale kɔni fure kɔni taara ye a ka chambre kɔni kɔnɔna na ko nka wagati min na i ko sisan k'a ka fatuli kɔni sababu kɔni dɔnna. Hali bi ani indicateur de renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa an sɔngokaw olu fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ nin ye bagangɛnna dɔ ye ale n'a ka baganw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tununna. Hali bi ani indicateur de renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ ni kɔni ye ko kumaw kɔni k'u cayalen no politigitɔ min ni o ye RPM ale ka section min kɔni bɛ faransikaw olu fɛ yen nɔ ko olu kɔni ka ye walan sɛmɛ o de hukumu kɔnɔna na secrétaire général n'o ye Bakari Kamara ale kɔni ye kuma ninnu kɔni nkalontigiya k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ a la. Indicateur de renouveau hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ Keɲebakaw olu kɔni fɛ olu ka directeur d'académie d'enseignement ni ale kɔni k'u fɛlen tɛ Keɲebakaw olu fɛ wagati min na i ko sisan k'a kɔni nɔrɔ bilala maa wɛrɛ o fɛ. An bɛ taa Sirakɔrɔ Mɛngetan a yira k'a fɔ station d'essence dɔ sigidalamɔgɔw kɔni kɛn bɛ ka u cɛda o kɔni jɔli la u y'a yira k'a fɔ k'u t'a fɛ station kofɔlen kɔni ka jɔ u fɛ. Le reporter ale kumalen no fɛn min kan o de ye ko modèle Mali ale kɔni y'a ka laɲiniw kɔni kɛ metali kɛ liste électorale kɔni yɛlɛmali baara minnu kɔni bɛ sen na ale kɔni laɲini dɔw fɛnɛ kɛ ni ka ɲɛsin o ma. Le reporter hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ Segu Arni o ye festival sur le Niger ye ale baara ta ko 19 kɔni n'u donna dɔgɔkun kɔni tɛmɛnen Segukaw olu fɛ yen nɔ yira k'a fɔ ko ɲinanta kɔni Mali kɔni artiste caman olu n'a ye kɛnɛ kan i n'a fɔ Salif Keita fo ka taa se Basegu Kuyate ale ni Ablaye Jabate ale ni Seku ni donc maa caman wɛrɛw. Reporter ale ka laseli don. Tubarikala. L'alternance ale kumana fɛn min kan o de ye ko Modibo Keita ale ni Kwame Nkrumah olu ka laɲini min kɔni kɛra farafinna ka taaɲa kɔni kama ko o kɔni sarakara Mali kura mɔgɔw kɔni fɛ u ka tableau sanfɛ. Modibo Keita ni Kwame Nkrumah. Ayiwa Mali Tribune Mali no fɛn min kan o de ye ko mobiliw ka dédouanement ko 100 sigila ko 10 kɔni farala o musaka kan. Ka sabu kɔni ka yira k'a fɔ ko baara ninnu kɔni bɛ daminɛ ni janvier kalo yɛrɛ kɔni na. Mali Tribune ale ka laseli don hali bi ani Mali Tribune bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale y'a yira k'a fɔ ko recette publique kɔni kɔnɔna na ko impôt mɔgɔw kɔni ye ka wulikajɔ kɔni fanga bonyana ni ka se ka record dɔw kɔni bati. Mali Tribune an bɛ sɔrɔli kɛ n'ale. Tubarikala. Mali Tribune an b'a sɔrɔli kɛ n'a tilegan fɛ i bɛna walawala ka di mɔgɔw ma. 11h waati. Ayiwa tubarikala. 11h waati. 11h a bɛ fɔ cogo di bamanankan na? 11h bɛ fɔ cogo di bamanankan na? Nɛgɛ kanɲɛ 11. Nɛgɛ kanɲɛ 11. D'accord. Waati 11h waati. Très bien. I bɛ waraba filɛ so i b'o dɔn. A bɛ min? Sini Kuluba yɛlɛ yɔrɔ la. Kuluba daminɛ yɛrɛ la. N'a ka di n b'a fɔ Ponje daminɛ yɔrɔ la. Mɔgɔ ma mun faamu ko waraba filɛ so. Waraba yɛrɛ ye jumɛn fɔlɔ? Waraba ye jumɛn? Waraba. Waraba kɔni bɔ
n'a fɔra an k'a ta ɲɛma yɛrɛ est-ce que kungo sogo bɛɛ tɛ waraba ye ayi voilà kungo b'o yɔrɔ de la parce que mɔgɔw b'a fɔ an bɛ taa wara filɛ so la o wara filɛ so mɔgɔw y'a kɛ waraba filɛ so parce que waraba o tɛ jata ye o ye lion ye maintenant mɔgɔ min m'u faamu c'est-à-dire que kungo kɔnɔ sogo foroba tɔgɔ de ye wara de wara i y'a faamu wara bɛ so mun kɔnɔ mɔgɔw bɛ taa u filɛ ko wara filɛ so mɔgɔw ko waraba filɛ parce que waraba tun bɛ yen ni mɔgɔw taara u bɛ girin warabaw de kan sinon wara o ye kungo sogo de ye waraya o ye cɛfarinya ye waraba o de ye jata ye o b'a fɔ lion donc mɔgɔw b'o kɔ mɔgɔw b'o de ɲagami mɔgɔw b'o de ɲagami o waraba filɛ so a bɛ yɔrɔ min na a bɛ u b'a fɔ balasɔgɔ balasɔgɔ o kɔrɔ balasɔgɔ o de y'o yɔrɔ tɔgɔ ye o yɔrɔnin na kungosogo de tun ka ca o yɔrɔ la yiri tun ka ca ji saniya de tun bɛ bɔ sanfɛ ka suuri ka na duguma Medinakura ni Misirakaw ka taa u ka fini ko o yɔrɔ la je me rappelle ala fitini an tun bɛ taa ko o ji in na a bɛ bɔ kulu la dɔw yɛrɛ b'o o ji ta k'a min parce que ko o ji ka di wula fɛ mɔgɔw bɛ taa yaala o yɔrɔ la mɔgɔ si tɛ ji in bɔ yɔrɔ dɔn voilà a bɛ bɔ kulu cɛmancɛ la ka dugu a jɛlen don passe maintenant i m'a ye n'i taara parc la u ka restaurant tɔgɔ ye fɛn balasɔgɔ donc sogo de tun b'o yɔrɔ la selifana waati 14 ni fitiri maa tɛ tɛmɛ o yɔrɔ la dɛ non maa tɛ tɛmɛ o yɔrɔ la dɛ o y'a sɔrɔ sogo bɛ ka sogo bɛ yen ko i bɛ jinɛ kan yɛrɛ de mɛn ko i bɛ jinɛ kan yɛrɛ de mɛn o yɔrɔ la donc u bɛ kuma a ko ten ko ten o yɔrɔ nin fana ko dugu dasiri Bamakɔ dasiri tun bɛ yen ko sari don o taara min sisan a seconde to dugu bonyana sisan ale fana yɛrɛ ta voilà donc ko sani a jɛlen don a bɛ yɛlɛ kelen a bɛ meleke n'a bɛ n'a tɛmɛ gidɔrɔn na maa si tɛ maga a la aw b'u jɔ fo a ka tɛmɛ a b'a sɛnsɛn gidɔrɔn tigɛ ka bɔ côté dɔ la ka taa côté dɔ na mɔgɔw ye seede k'o y'a ye bon o waraba filɛ so nin o waati na k'a sɔrɔ Bamakɔ ma bɔ ka se nin ma ni bagan b'u yɛrɛ ma ka taa yala ta bɛn jala la o b'u minɛ ka taa ne fourrière la ni bagan ye dogo kelen kɛ fourrière ni mɔgɔ ma n'a ɲininka ni tigi ma sɔrɔ a la ni fali ni so ninnu don n'u y'o kantigɛ u bɛ taa o sogo di warabaw ma ni bagan fitininw don n'u y'o kantigɛ u bɛ taa o sogo di kasabonbɔ la kasabonbɔw ma olu fana ka o dun hali sisan o ka ɲi ka kɛ ten hali sisan o ka ɲi ka kɛ ten i bɛ bagan dɔw ye kare kɔnɔ tigi t'u la foyi n'a kɛra ten kɛ mɔgɔw bɛ u janto ka baganw na hali sisan o ka kɛ ten hali sisan diɲɛ kɛ ko droit de l'homme jumɛn ko droit de l'homme jumɛn u b'a fɔ ko droit démocratie ma bɛ tiɲɛ an ka problème kɛra o fɛn ninnu de o olu de kɛlen don k'an mago sa o tɛ o tun bɛ kɛ Bamakɔ yan filanan mun tun bɛ Bamakɔ ni samiyɛ donna kamalenkɔrɔ mun bɛ bɔ u ka dugu la ka n'a faba la ka n'a kɛ bara ye donc camion de bɛ jɔ u bɛ taa suguba la laban na n'u ye dɔrɔn u b'i minɛ k'i don u bɛ ka dugu ɲini u bɛ don mobili ka taa n'i bɛ taa sɛnɛ kɛ jagoya samiyɛ o samiyɛ kamalenkɔrɔ de bɛ cɛ k'a dɔn mobili la u bɛ taa n'a ye ko dugu la u bɛ taa sɛnɛ kɛ ni sɛnɛ banna a bɛ na ni ko i b'o kɛ sa kuma bɛ caya dɛ ye kuma bɛ caya ka taa camion dɔ suguba la sisan k'i bɛ mɔgɔw cɛ kɔni dɛrɛ i b'a sɔrɔ Bamakɔ bɛ vide dɛ très bien o Bamakɔ kelen kelen san o san ni san bɛ yɛlɛma filɛli de bɛ kɛ ɲarew fɛ ka jateminɛ kɛ ko san saraka bɛ bɔ pour que san ka ja o san saraka n'o bɔra ka fɔ mɔgɔw ye tabanani de b'o ko gosi donc mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ don kelen choisi a bɛ taa bada la a bɛ taa saraka kɛ ka segin o fana laada y'o bila donc sɔnni tɛ kɛ bilen yan sɔnni tɛ kɛ ayi i bɛ sɔnni ye min sisan o Bamakɔ kelen kelen o y'a sɔrɔ Bamakɔ ma bɔ dɛ machine ba dɔ tun bɛ TP la n'o machine kulela bɛɛ b'a dɔn baara wulila n'a kulela midi baara jiginna n'a kulela wula fɛ ko baara banna o de mɔgɔw ka moteur ye n'o récupéré o tuma n'o kulela Bamakɔ bɛɛ b'o mɛn yan o waati Bamakɔ bɛɛ b'a mɛn
n'a kulila bɛɛ b'a mɛn o b'a fɔ o b'a ye baara daminɛ na o machine b'a tubi TP la o TP kelen u b'a fɔ BCTR bureau de central de transmission a filɛ nin ye ka ɲɛsin artisanat ma mɔgɔw de bɛ taa ran kɛ o la parce que a y'a sɔrɔ téléphone ma ca mɔgɔw fɛ téléphone bɛ so mun kɔnɔ u bɛ se k'o jateminɛ k'a d'i ma donc n'i ka mɔgɔ bɛ kɔfɛ n'a b'i wele a bɛ taa ran de minɛ 10h 11h cɛ ɲare o bɛ jɔ i bɛ na donc téléphone i ka mɔgɔw bɛ téléphone e bɛ kuma minɛ n'i taara so mɔgɔw sigilen don so olu fana sigi awɔ parce que min fɔra e tele i bɛna compte rendu kɛ i bɛna compte rendu kɛ donc o BCTR fana téléphone tun ma ca Bamakɔ a tun bɛ kɛ o cogo la o Bamakɔ tun ma bɔ ka taa fo en 1982 Bamakɔ tun ma bɔ dɛ mɔgɔw bɛ baara kɛ sɔgɔmada la 7h30 midi u bɛ taa so u bɛ dumuni kɛ u b'u lafiya 14h u bɛ segin 17h u bɛ jigin u bɛ taa so mais n'i ko i b'o kɛ sisan baarajigi yɛrɛ b'a sɔrɔ i ma se baarayɔrɔ la dɛ k'e ka taa pause la ka tila ka segin Bamakɔ n'a embouteillage baarajigi 16h b'a sɔrɔ i ma se voilà bon ninnu bɛɛ tun ye bɛ kɛ Bamakɔ a y'a sɔrɔ Bamakɔ mɔ maintenant Bamakɔ bɔnyana mɔgɔw cayara Birisa Ɲagame kɛra an t'a dɔn jɔn de ye jɔn ye an t'a dɔn jɔn de tɛ jɔn ye Bagadaji Kɛnɛbani i b'o dɔn wa Bagadaji Kɛnɛbani assemblée ni misiriba cɛ Kɛnɛba de tun don marabaga faga ye coiffeur ninnu ani i bɛ fɛn fɛn ɲini o tun b'o kɛnɛ kan o de tun tɛ zon ka sugu ye zon sugu tun bɛ fɛn assemblée Selekeni de la ala bɛ yɔrɔ min na zon sugu o ye fitiri sigi ye e yɛrɛ b'a dɔn suɲɛnen don i bɛ taa sanni kɛ a kɔnɔ i b'a dɔn zon sugu don i bɛ taa sanni kɛ a la o ye risque ye dɛ a bɛ kɛ cogo di Bamakɔ de tɛ yan e bɛ ko sugu bɛ sigi fitiri de o bɛ taa guli heure jumɛn safo Bamakɔ tɛ yan a bɛ kɛ cogo di ala ka hakili ɲuman d'a ma Bamakɔ tun b'o cogo la bon n bɛ taa n b'o jɔ yan n b'a fɔ i ni ce ni baraji merci Kanbɛ